الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بما أمري كلا بمنا فلا غافو تقولي نيشاو مبافو بسم الله جمعنا كدي أبى بسقفو barala nana nani ko danse fana ofisika fo ko kuma e barade baradu kuma e baraya d'accord mo bi sara fon fena ko baray we baray tubarakallah yomne amodan pate ba ko kuma ti mabalo ko même mam se kuma na woti desa balo la o kuma chen wa blay ko di kuma ganzati mo chama mi kuma mo bi klenga kuma nga chama di bolo kuma la de ubedi aywo o munu mse kuma la kullu bi saka ko bolo sora la gor am saka misal ta nyama kala ko olu bolo be kuma la bon mo munu fana be kuna fundi siraw ka radio ni télé namu olu fana bolo be kuma la parce que olu ye kuma an ye kuma kalan ɲamakalaw ti taa a tamanta école la nka u b'a kalan ɲɔgɔn nɔfɛ dɔɔni dɔɔni fo ka s'a la ayiwa o ye selen de kuma la n'olu sera an minnu sera kuma la an bɔla la n'o tɛ caman bɛ kuma dɛ i y'a faamu o de kama ko Amadu Amateba kuma ye tiɲɛ ye minnu bɛ se kuma la olu balo bɛ sɔrɔ a la fo cogo wɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ ko adamadenya yɛrɛ kɔnɔna na mɔgɔ ko dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ nin ko kelen kɛbaa ka ca a caman tɛ ɲɛ sɔrɔ a la bilen n'i y'a kɛ k'a ɲɛ a bilen o de la i bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la o de kama i bɛ mɔgɔ ɲɛ a la bilen dɔ fana ko ne ka di ni bɛ se kuma na fana tɛ kelen ye dɛ o ye tiɲɛ ye ne ka di ani bɛ se kuma la kelenw tɛ sabula i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ kuma ye dɔnniya sugu dɔ de y'a bila ye i ka ɲi ka kuma fɔyɔrɔ dɔn i ka ɲi ka a fɔcogo dɔn a ka ɲi ka fɔ mɔgɔ min ye i ka ɲi k'o dɔn ni i ma olu dɔn kɔrɔ b'a jira i tɛ se kuma la nka dɔ bɛ yen nɔ ale nɛn ka di i bɛ se kuma la nka dɔnniya t'a la i y'a faamu o de kama i bɛ mɔgɔ dɔw ye u bɛ kuma dɔw fɔ yɔrɔ dɔw ni cogo dɔw la an b'a fɔ ko ko nin kuma in fɔ yɔrɔ tun tɛ yan ye nin kuma fɔbaa tun tɛ karisa ye olu n'a ɲɔgɔnnaw i b'a ye k'a fɔ ko fili bɛ bɔ kuma la a tigilamɔgɔw bolo kosɛbɛ o de kama a fɔ ko karisa tɛ kuma dɔn i y'a faamu dɔ fana ko kuma dumanni bɛɛ tɛ tiɲɛ ye dɛ o ye tiɲɛ ko kuma dumanni bɛɛ tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ ye cogo di kuma caman bɛ yen nɔ a bɛ se ka fɔ walasa ka ŋaniya dɔw latilen walasa ŋaniya dɔw ka sɔrɔ nka bɛɛ tɛ tiɲɛ ye a bɛɛ tɛ tiɲɛ o de kama a fɔ kuma caman ko karisa ye nɛgɛ karisa ye min fɔ n ye a m'o kɛ i b'olu kuma ninnu mɛn siɲɛ caman ka d'a kan kuma duman fɔra a fɔ waati ye nka a bɛɛ tɛ tiɲɛ ye o a bɛɛ tɛ tiɲɛ n'i ye misali ta sisan muso ɲiniyɔrɔ la a bɛ kuma caman fɔ dɛ a siga t'o la wɛdi awɔ kɔni nka ni furu kɛra minnu bɛ kɛ est-ce que olu ye kelen ye dafara b'u la muso ɲiniyɔrɔ la o e bɛ se ka na est-ce que a bɛ fɔ siɲɛ caman k'a fɔ ko n tɛ jɛni nin ka so n tɛ jɛni nin ka so n tɛ jɛni nin ka so o bɛ fɔ wa a tɛ fɔ furu kɔnɔ de tɛ fɔ wa nka ɲiniyɔrɔ la i ye kuma dumanni caman fɔ min n'olu si tɛ kelen ye siga t'o la a bɛ ten de kuma dumanni fɔ kun ye walasa ka ŋaniya dɔ lasabati nka ani ko tiɲɛ yɛrɛ tɛ kelen ye sabula n'i ye ko daminɛ ni fɛn wɛrɛ y'a kɔnɔ min fɔra tɛ kelen siga t'o la bon dɔw ko kuma basigi man di kuma ba fɔ man di o ye tiɲɛ kuma ba fɔ man ɲi a man di yɛrɛ fana parce que kuma dɔ n'i ye kuma ba fɔ a bila n'a ma bɔ a sira fɛ e yɛrɛ bɛ kɛ maa kuntan yɛrɛ Allahu Akbar o de kama kuma dɔnna kelen ninnu b'a fɔ ko koba kɛ ka fisa ni kumaba fɔ ye siga t'o la parce que n'i ye koba kɛ a bɛ lakale o kɛra ka ban a bɛ lakale siga t'o la nka n'i ye kumaba fɔ o bɛ dankari n'a ma se ka bɔ a sira fɛ
abla ndane ye ko ke makunda yede Allahu akbar o de mo ko kuma ba fo mandi Allahu akbar ko ba kede kade abla yome awo bismillah abla bi trata yi aha décembre kalo clem quoi an shigin soro samba flani mo wani kele naamu fasiri bawo seben ke fasiri gafo kono aha amna la frete folo mi ka seka kuma wado fo mo ko ye tubarakallah family ka seka sura kula abla alhamdulillah amba dameni gafe mu to le soro we faso yere ka fasiri ale mu fo bi so mele ajira ka fo kusi ka fo babara ko ni dama na kunche li tonzigi ba ko ni ko ni ye nyakumbe baye min joro ka bu kusube malikura sinzin la adam na si sibila mabba kilin jate olu ba ko kene kan jama jafra nyamgo ba colonel Assimi Goïta nam ale ni premier ministre docteur Choguel ko la mayga o be kuma ko kene kan kunungo ko soni mo mun kanga do fonction publique la o shibe hakem na ko dob songa faraka nam awo mumna concours ke côté ko équité ko san saba farala mo mun tumbe barabla ka donc wulu fana san saba ka faru ka pour que se ka concours ke garse ke soro awo ngo ko nywe here o ko manduma awo wuci le républicain ale musabe ale kelem ka semenja ko colonel Assimi Goïta siga fo badda ele likene kan o ko ajira ka fo ko baren ke kun ye mun ye ka se ka mali gele afo ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye min bɛ se ka kɛ o ka fɔ min tɛ se ka kɛ o fana ka fɔ a bɛ ɲɛ cogo min na o ka fɔ k'a sɔrɔ ni dugudugu duguma bɔ a ko la min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ salon international de l'artisanat bolola baarakɛlaw ka sugu fiyɛba ala nana ko dɔnniya min bɛ malidenw na ani farafindenw na bolola baara siratigɛ la ko o sugu fiyɛba de don Ablaye ayiwa e ma taa fɛn san bon mina la ngata mununu e no kala je na ko bicu bina na ko bi na daga no ka c'est vrai ka ngasa way tien mais ne dans son da o kala ko na mani de ba mono ko nyobu go me takambala ayo ni takamani atibe akuma ka cha nouvelle horizon est-ce que nouvelle yumambala ayo asementale no aka foko malifine tugu tomoktu nga foko bina jando kono ansongo ani jabale ni manche abla nan ku konni sala ka dangar ke ba manchi flala namu keleke mina do munena ani fawata se malifine kele ni torala ko do fana jogina alage nula amina docteur Bougar Tereta ale RPM nyambo baye nam ka konna sementia ka foko dona teme fanga nyam ko ye ku do latike ku re bala ka o shara o soso mira fana be talike assise national dialogue dikene kan nam ko colonel Assimi Goïta sementia ka foko asigi ka fo bayin ko chugoya kerengane ne do malidenw bolo walsa ka se ka fereke jamana ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ o ko fɛrɛlu kan ka tigɛ a ko senfɛ ayiwa Bamako wula o b'a fɔ le soir de Bamako ala y'a sɛmɛntiya k'a fɔ Algérie jamana y'a latigɛ k'a fɔ ko u ka lamɛn k'a fɔ Russie jamana pankuru bɛ se ka tɛmɛ olu ka jamana kunna walasa ka na kɛlɛ kɛ Mali dugukolo kan ko Algérie y'o latigɛ o ɲuman ye o ɲuman ye dɛ ko France tɛmɛ mais an bɛ tɛmɛ Algérie bɛ tɛmɛ Russie bɛ tɛmɛ ka na Mali la a faamuna ko Mali Russie finitigiw bɛ se ka tɛmɛ n'u ka pankuru ye ka na Mali la n y'a faamu olu b'a fɛ ka France dakɔrɔbɔ o ka ɲi ayiwa comme France y'o dasir'u la o b'a yira k'olu ka jamanaw ta ye yɔrɔ Russie jamana ɲɛmɔgɔw k'olu kɔni ye France ni jamana 16 minnu jɛra k'a fɔ ko olu ma jɛn ni Wagner nali Mali kɔnɔ o ko Russie jamana y'a jira u la k'a fɔ ko olu kɔni bɛ Mali ka hakɛ minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka lafasa n'u b'a fɛ ka minɛ jamana la o k'olu kɔni b'o lafasa k'o ye diyagoya ye kɛlɛ labɔra awɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ sigikafɔba in na a bila nani ko labɛn bɛɛ ma sira sɔrɔ min bɛ tali kɛ kulu minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ tɛgɛ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn na jɛkulu marifatigiw juin kalo tile 14 ani politiki ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen nɔ ko olu ma ye a ko kɛnɛ kan abila ye min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ Jabali ni Gawo olu ni ɲɔgɔn cɛ a jira k'a fɔ ko bamanciw kɔni ni finitigiw kɔni karila ɲɔgɔn na abila nani o ko ni ɲɔgɔn na ma kɛ ka caya nka a kɔni fɔlen don fasiri gafe fɛ k'a fɔ maa kelen ni tora k'o dafɛ finitigi kunda o k'u sera ka dangari kɛ bamanci 2 la ni y'o saba kɛ
bamanci bu yoro yoro l'indicateur de renouveau ala sementiya ka fɔ ko sira min kan ka bɔ sajula ka taa Keɲeba ko a sira baara kan ka di mɔgɔ minnu ma n'o ye attribution de marché ko a dugu cayalen don a kuma cayalen don kosɛbɛ ko baara ma kɛ ka ɲɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ balo n'o ye céréales ye ɲɔ ni malo ninnu ko Mali ni Burukina jamana kɔni y'a latigɛ k'a fɔ k'u ka jamana kɔnɔ ta tɛ bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ ko u kɔni b'a jira k'a fɔ u b'a fɛ k'u ka sɔrɔw lakana ni balo DGCC la ko baarakɛlaw tun bɛ baara bila kuntalajan min na k'u kɔni ye fiɲɛbɔda di kalo kelen jate k'o di ɲɛmaw ma k'a fɔ k'u ka kow lakile ani o kalo kelen banni cɛ kanam na ko an b'o furakura dɔw donna an b'o la nka k'olu baara bɛ daminɛ janvier kalo tile 2 nata in docteur Umar Mariku nka ko ale kuma ko bido ninnu kɛmɛ ka janvier kalo tile 4 de fɔ y'a bila a kɛra o ya a bɛ sɔrɔ o kɛmɛ k'a bila ka taa janvier kalo tile 4 na donc u t'a fɛ a ka seli k'a kɛ so ko ayiwa ni janvier kɔnɔ o y'a sɔrɔ seli tɛmɛna ale tun b'a fɛ ka taa seli kɛ so o kuma ka ca ale tun b'a fɛ u k'a labila proviseur la ka taa seli kɛ so ni y'a bila janvier la o ko u b'a fɛ a ka seli kɛ kaso bɔ la o kuma ka ca tiɲɛ a kuma ka ca sariya ko don o don ayiwa an bɛ dugawu de kɛ ala k'an kisi sariya kɔnɔna ma amin a ma nɔgɔ lakanabaliya hukumu kɔnɔ ko bamaciw kɔni ni Mali finitigiw ka kɛlɛ seginna ka daminɛ ko kura ye bamaci jumɛn terrorisiw kɛ ala kana diya u la amina l'indépendant ko di indépendant kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko colonel Assimi Goïta jira si k'a fɔ ba dayɛlɛ kɛnɛ kan k'a fɔ ko bɛnkan minnu bɛna bɔ ni lasigiba kɛnɛ kan k'olu kɔni bɛna kɛ yɛlɛma kura daminɛ de Mali jamana kɔnɔ ka k'o tɛna kɛ yɛlɛmaw laban ye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Imam Mahmud Diko docteur Bukari Tereta Cheikh Umar Sissoco Senamo Kindo Musa Mara Cɛbilen Darame ani fo ta se maître Kassim Tapoma ko ninnu si ma sɔn ka taa sigi ka fɔ ba kɛnɛ kan a bila an dan d'accord u ma sɔn ka taa olu n'u ka dabaliya bɛ jamana ko don bɛɛ ni hakilina don bɛɛ ni hakilina don n'an delila ka fɔ yan k'a fɔ nin sugu la ayiwa i bɛ taa a ka fisa i ka taa a ka fɔ karisa ye nin fɔ a ma lamɛn o ka fisa karisa ma sɔn ka na a ma na kɛnɛ kan ne kɔni bɛ kelen dɔn n'u ma taa a bɛ kɛ u kan siga t'o la ayiwa jamana ko kɔni don jamana ko don ko kuma ka ca u lagosili tɛ nka u k'a dɔn k'a fɔ ko maa kelen tile tɛ diɲɛ laban siga t'o la ni fɔra ko jamana ko bɛ daminɛ i k'i sen don a la o de ka fisa olu yɛrɛ kan kusa parce que ninnu bɛɛ ye jamana mara ka tɛmɛ i ye fɛn fɛn fɔ voilà fanga yɛrɛ buruna k'a sɔrɔ dɔw b'a la o ye tiɲɛ kuma banna o ye tiɲɛ n'u y'a kɛ tan an b'a kɛ ni minɛ bamanan mun fɔ ko d'après toi lagosi tɛ dɛ ko dugutigi kɔrɔ t'a fɛ dugu ɲɛlen ka ɲi o fana ye tiɲɛ donc n'u m'u kɔrɔsa an bɛ sɔn k'u da la n'i ye jamana mara ka tɛmɛ n'i ye jamana baara ko dɔw bɛ yen nɔ kana to i ka bila o minɛn kɔnɔ o man ɲi n'o tɛ a bɛ maaw kuma maa bɛ sɔn da i la maaw bɛ sɔn da i la siga t'o la u k'o jate minɛ fɛn bɛɛ tɛ kɛ ni dusu ye ayi i ka na i k'i hakilila fɔ n'a hakililaw de ka fisa siga t'o la bamanan dɛ awla nan muso kelen dɔ bɛ i b'a dɔn a tɔgɔ ye Fatumata u b'a fɔ o ma maître fantasile la i b'o dɔn i deli ka mɛn yan hakili bɛ tɔgɔ in na mɛ hakili bɛ tɔgɔ in na mɛ ni ka ɲinɛ a kɔ dɔɔnin sabali sa ale de kɛra muso fɔlɔ ye Mali kɔnɔ mun kɛra avocat ye ale de kɛra Mali kɔnɔ muso fɔlɔ mun ye ministre de la justice jɔyɔrɔ fa a kɛra ale de maître Fatumata dit fantasile la ni hakili t'a la n bɛna ye hakili jigin ale waati min na Yusufu bɛ gouvernement la tete bɛ fanga na ale de taara ka kɛ kiiri ministre ɲɛmaa ye kiiriko ministre wa yanni n'a ka kɛ o ye Mali avocat cour kɛra bɛɛ ale de tun ye u ka ɲɛmaa ye bâtonnière de l'ordre des avocats du Mali ale kɛra avocat ka ɲɛmaa ye un lundi 28 décembre 1998 bi an bi 28 décembre 2021 de la ale avocat farala ɲɔgɔn kan olu y'ale de ta k'a ka musoya tɔ mɛn k'a ka cɛsiri n'a ka baara fɛ k'a kɛ olu ka ɲɛmaa ye ka kuma avocat bɛɛ tɔgɔ la ka kɛ u ka chef ye a kɛra 98 fo 2004 a taara n'a ye u bolo ale yɛrɛ bangera Segu dugukolo de kan
a bangare décembre kalo la a tile 11 san 1990 ani 54 ale ye femme cɛsirilen ye ale ye politiquement ye ale ye avocat ye ale de ne y'o fɔ ale de kɛra muso fɔlɔ mun kɛra avocat Mali la muso fɔlɔ mun tɔgɔ sɛbɛnnen don ka kɛ ministre ye Kiriso la ka ale kɛra ministre ye k'a kɛ 2004 ka taa 2007 Ousmane Youssouf ma kɛ gouvernement la k'a sɔrɔ ATT de fanga la ale kɛra avocat ɲɛma 90 ka taa n'a ye 2004 Yama. Elle a Kalanke France, à l'université de Toulouse, elle est licenciée en droit. Ça, c'est en 1976. Elle possède un DA en relations internationales publiques et privées en 80. Ensuite, elle a un certificat d'aptitude de profession d'avocat à l'université de Nanterre à Paris. À Séguéran Malila, elle a été membre du Conseil national de l'ordre des avocats de 1987 à 1992. 98 akwaba anyemaya yini ayaso donc avocat yere jumé ale avocat de ko avocat yere jumé ko avocat yere mogo mumbe mogo sornado ka ideme kiriyoro la adamine a chamanche fon abanyoro abi conseiller abi assister qui l'a dit qui blasera tumado ya abi joyara fakirisol côté wole avocat wasa kuma do sharia do mala kama kana na dabiri dala mais olu ko avocat bo beke mais o bela na ya seke ni kirima jara o ti balika ka wori sara akoje côté de ko na en beke na ya sebeke mais o bela ni kirimi jara parce que beni aka boda ma flado kiriseke jabla kiriseke jamba flado la voilà ko kele tien flaté de voilà donc ko na ko ne a seki ye ko ni ka debeke ka fembeke na ko ne abseke ko no ya mais ni ko mo jeyla aka wori sara de ko ni fone ko bla yagila parce ay barake voilà ay barake nga barade magne ayo batoni e jume ko batoni ni avocat ou be farala nyongo ke guluye nulu yere damaye mo mu shwanti ka ke unyemaye o de bi wele batoni ale de be kumu to wala ale de be représenter nous kanga kuma yoro min o ale de batoni ya famu maintenant ba fe ko mu foye avocat kunda avocat ordre tunte Mali kono il n'y avait pas d'ordre des avocats. Folo. Avocat folo de Mali là. Ou les Oubafoma, corps des avocats et défenseurs avoués. Quand sur charia, il est craint que vous basigi. Mais ou l'autre avocat qui est Kamoro demain. Charia comme Kouloufou folo. Donc, au avocat demain, maître Helsinki, maître Jérôme Dacosta, maître Suarez, maître Philippe Joseph, maître Kouté, maître Chevrier et maître Demba Diallo. Nous des avocats follow mumbe mo deme ka soro avocat yara tuma do sharia fa ka kulusi maître Chevrier ne aye ale fatura ne ka dugule la maître Chevrier fatura nga dugula chokoro ka kirisan ale tara anga dugula ale tumba fa ka ta chokoro defend ale tara hotel la ka sigi ka fiemine aya ka mini ke ka do sokono amobili fo bimbi kuma ife ça souma de ayo ko na ali bi amobili ou FMB que autopsie que FMB que fou quoi lui bien mobile o do ne kam mettre dembe ya folo ne mettre dembe ok asa jogo de ni a cha jogo de ni ne do donc hal banama mine a foyi kri kan daele sini ale tara hotel la kasigi ka communique ka baroke ka do so kono amakunu tuguni albi parti ako parti donc maintenant l'ordre des avocats a eu lieu par l'ordonnance numéro 43 Semelen du 30 décembre 71. C'est l'ordonnance qui a institué un barreau auprès de la Cour suprême et de la Cour d'appel en lieu et place des corps des avocats et défenseurs avoués du Mali. Maintenant, bâtonnier Yereka Sigi, avocat Yereka Sigi Kakoulusigi, c'est fait le samedi 22 avril 1972. Création, oui, 22 avril 1972, création du barreau malien avec maître Georges Albert Dongar comme premier bâtonnier du Mali. Oui, toi, bien. Allez, Martinique, allez donc, allez des premiers bâtonniers. Allez, Abla, Flana et maître Hammassoura Ndoure, ministre Korolo, Kirimado. À Savana, maître Kibri Demba Diallo.
ananina maître Idrissa Traoré ka fo dema fana ouais kimbri dema to soro le ouais aduruna maître Maguette Hassan Sey worona maître Kassim Tapo wala wode maître Fatoumata Sylla en 98 Segina Seydou Ibrahim Meiga en 2004 Konontona Ishaka Keita en 2010 Tana Seydou Sidiki Koulibaly en 2013 Tani Kelena Alassane Sangaré en 2016 Moumbala 6 ans ouais maître Moustapha Cissé depuis le 26 décembre 2019 bâtonnier quoi bâtonnier Malila avocat coulou de Bey hors des avocats. Il y a hors des avocats. À peu près, il y a 320 avocats en ce moment au Mali, à peu près, y compris quelques stagiaires. La grande majorité exerce individuellement. Mais il y a certains qui sont regroupés. On trouve des avocats à Mopti, à Kaï, Sikasso et Ségou. Mais 90% des avocats sont basés à Bamako. 90% des avocats sont basés à Bamako. Voilà. Il existe des regroupements d'avocats aussi dans 18 sociétés civiles professionnelles. Donc, on va faire que avocat phobie. On n'y va faire que créer avocat nini. Haliti do halibi do kasola ko ni wu fereke pour que kasaka no ya ni kanga santanga wu fereke ka sangelen ni kanga sangelen wu fereke pour que kuibla provisoire la o no fana nu do kasola fana wu se ko jija pour que liberté provisoire que dimo voilà wu se ki deme kiliso la ami maître ablesi di wefu ADP mo libala fana yi avocat mi wa kandala nga ani nere benga do bi no ko maître Momari Jara gamum sodi ane ablay aywa afamuno logi i babal mando mais ma fait que mon foya mais kiri la o kiri c'est que sogo shila ni avocat bolo kiri sogo juma ko d'assise tu sais que hali seti bolo jamana ba avocat tagadima o kiri do fora ko o kone kiri c'est que ni avocat bolo ni hali seti bolo kata fanga atakadima aba constituer tellement que ma avocat jora ka bo o kiri yoro avocat jora ka bo kiri kula kusube est-ce que tola o de kama bu befu parce que kiri ni awo musaka jani to dondro ebichu oui tiens voilà donc merci gama donre